de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kanso ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplex fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tungalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana sojɔ ko hami bɔ aw la Marsi kalo tile 22 ye san 2022 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la a bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seri a y'aw bisimila kunnafoni damnela bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ka laliliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ye ale kɔni marsi kalo tile 21 san 2022 segukaw fɛ yen nɔ a ye an ka jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye ale ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen n'o o tɔgɔ dara ko opération jigisigi min ni a bɛna kɛ sababu ye dɛsɛbagatɔw ka dɛmɛ don olu ma sɔngɔlo kɔnɔna ye o la a baaraw kɔni daminɛna segukaw fɛ yen nɔ u ye segu sigida 19 ni ka o de lajɛ dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen nɔ ka balofɛn di olu ma o balofɛn dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ malo kilo 50 ka taga se ɲɔ kilo 50 o ma fɛn min ye sukaro bɔrɔ kilo 25 o bɛ a la fɛn min ye kuranɛ o b'a la ka taga se tamaro bɔrɔ o fana b'a la ani nɔnɔmugu o b'a la o ni seli tapi ka taga se kɔlɔsiw olu bɛɛ lajɛlen ma an ka fintigilakaw ka état major général a ko k'a b'a da maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ an ka fintigilakaw ka u to yala la wagati min na u ka bolimafɛn ale kɔni yɛlɛnna mugujugu o ka nɛgɛ kanɲɛ 11 o wagati a kɛra sababu ye ni ka an ka fintigilaka 2 ka u bɔnɛ ani na maa 7 olu joginna o kɛra boni o fana kɔfɛ tuguni sa an ka fintigilakaw u fana ye dankari kalogɛ dinɛ tigilama maa 13 la u ye maa 2 ni ka wele lase olu ma o fana kɔfɛ an ka fintigilakaw fana tisidikaw fɛ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati maa 2 fana tanyana olu la an ka fintigilakaw ta fanfɛ maa 10 o joginna an ka fintigilakaw u kɔni ye kalogɛ dinɛ tigilamaw ka bingani wale ni ka o tori o fana torinen sa maa 9 o tanyana kalogɛ dinɛ tigilamaw ta fanfɛla la ani maa fana caman o joginna u kɔni sera ka nin kɛ ala ni u ka sanfɛ pankuru ale ka dɛmɛni o sababuya la état major général ale kɔni y'a da dugulamaw kulo kan ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi k'u ka danaya ta ni k'a da u ka fintigilakaw olu kan an bɛ taa Masina n'an taara Masina an b'an kunda Dior kura dugu o kan u ka dolanci kɛnɛ kura min ni ale dilanna sɛfɛ wari miliyɔn 10 o de donna a la a baaraw yɛrɛ kolomo kari la marsi kalo tile 20 san 2022 a kɛra u ka dugu mɛri ale ɲɛna ani maaba caman fana olu ɲɛna ni musaka in yɛrɛ kɔni bɔra u ka duguden dɔ de fɛ min ni ale sigilen bɛ italikaw ka jamana o kɔnɔna la a baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kuncɛla ni dolantan de ye
fila be kalanso min be no demisɛn ma 7 de be no ni ɲɔni kɔni yera olu la dɔgɔkun laban o kɔnɔna la u ka kalanso ɲɛma ale kɔni ye wele bila teliya la dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛma ma ni ka denmisɛn ninnu kalifa don a la na a ye denmisɛn ninnu ni ka u don bɛrɛ la a kɛra Bafula be dugu min na sa o de ye Bajole ale be Bafula be o lamɛnni na u ka dugu dɔgɔtɔrɔso ɲɛma ale kɔni ye weleda bila denmansaw ma ko bɛɛ ka hakili to i denw na ka sababuya kɛ ɲɔni ale ye bana ye min ni a yɛlɛma ka teli Berimbe ni ale be bankasa sigida o la bingani wale kɔni tara ni ka maa dɔw olu sɛgɛrɛ juma don marisi kalo tile 18 a kɛra sababu ye ni ka maa 28 ka olu jaso maa manafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ u kɛlen ka nin waleya jugu in kɛ sa u kɔni ye u ka dugu ni ka o jeni ka tila ka taa ni u ka baganw ye Bolimafɛn bolila minnu bi maaw ta ni ka taa n'u ye dugutagaw la n'an b'ale wele ko compagnie de transport a bolimafɛn bolilaw kɔni ɲɛmaso u faralen ɲɔgɔn kan sibiri tɛmɛnen sa u y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara bolimafɛnw olu sɔngɔw kan walasa ka taa i ka dugutaga la a bɛ daminɛ 400 fo ka taa se sefa wari 7000 ma a kɔni sababu ye fɛn min sa o de ye ko dɔ farala tajiw olu sɔngɔ kan Anga kunnafoni soba min be no a ɲɛma ale kɔni ye kunnafoni ni ka o bila ka sababuya kɛ an ka ministre ɲɛma kɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ka tayani ye ko kunnafonidilaw kɔni bɔra ni ko in ni a kalama a y'a yira k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga kunnafonidila kɔrɔ kundo wa ministre kɔrɔ o fana tundo kunnafonidilaw bɛɛ jɛra ni ka duwawu kɛ ka taa an ka banbagatɔ ale yɔrɔ la Sumeli Bube Mayiga min yɛrɛ n'an dabama ka wele sira ale ma kunu marisi kalo tile 21 san 2022 a kɛra sɔgɔmada fɛ clinique Pasteur an ka faba kɔnɔna la yan nɔ Sumeli Bube Mayiga yɛrɛ ale bangena juin kalo tile 8 san 1954 a kɛra Gawukaw fɛ yen nɔ Sumeli Bube Mayiga ni bɛɛ b'a wele ko le tigre ministre ɲɛma kɔrɔ tundo Ibrahim Boubacar Keita n'o y'an ka jamana ɲɛma kɔrɔ ye ala ka hinɛ a fana na a ye kun bɛ o ka fanga la Sumeli Bube Mayiga min yɛrɛ ni ale kɔni tun bɛ kaso o la jani a ka taa dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna la ka sababuya kɛ a ka bana o ye a kun bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan Sumeli Bube Mayiga yɛrɛ a fatura ka muso 2 to a bolo ani den 8 n'a a ka janajaw olu dɔgɔdara an bɛna o da aw kulo kan an bɛ dugawu kɛ ala ka bada dali nɔgɔya a ye dɔngilidala belebele min be yen nɔ ni ale bɛ wele ko Abdoulaye Jabate sirabakan kasara o ye ale sɔrɔ kunu n'a ka tan o wagati a kɛra sira min na sa o de ye tɔna ni Bamakɔ sira ye ani kartigi dɔ de kɔni ye ni accident ni ka a kɛ a denw olu fana ye kunnafoni bila u y'a yira k'a fɔ ko ni wagati na ko basi foyi tɛ Abdoulaye Jabate ale ni na a kɔni ye degun dɔɔni ni ka o sɔrɔ nka a ka kɛnɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ a fana ye Amita ko kan kibaru la n'an taara ko kan kibaru la Yaoundekaw ka fintigilakaw ka kiriso min be yen nɔ olu kɔni ye san 30 ka taa se san 35 kaso ni ka o di maa dɔw ma ka sababuya kɛ ko san 2017 maa dɔw y'a laɲini ni ka dankari Guinée Équatorienne ka jamana ɲɛma o la ka kunnafoni da tuguni Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna ye bi marisi kalo tile 22 u kɔni ye u ka sigi ka fɔ belebele ni ka o boloda sigidafɔ min ni a ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan nka sigikafɔ in kɔni ni wagati in na ale bɛ ka tigɛlima politikilakaw olu fɛ ka sababuya kɛ o ma kɛ olu fɛ la koyi Mali kunnafoni jabarani lajabaw ni kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni ka da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan yani an ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sa aw b'a dɔn k'a fɔ ko Tunga Lafiya ale de ye anw ka sponsor officiel n'a kelen bɛ k'an ka kunnafoni ka ta ni ka da a kɔ la bamananw ɲumanna minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ni wagati in na olu de kelen don ni ka anw jukɔrɔma don don Tunga Lafiya ale nalen don ni programme kura ye nka nin zen na u ka nin zen programme ye fɛn min sa u bɛna cité ni ka o de jɔ Banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min n'a bɛ taa hectare 1 o bɔɲɔngo la u kɔni ye a yira k'a fɔ ko cité in dabɔlen don an ka tungarankew dɔrɔn de kama walasa u ka se ka lafiya sɔrɔ u ka kɔkan sigili o la n'u bɔra yen nɔ ka na ba Maliba o kɔnɔna la n'i bɛna segin na fiɲɛbɔ la o b'a sɔrɔ i ka cité o lafiyalen don i bolo wa ni maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka bɔ Tunga la ka na i sigi faso kɔnɔna la Tunga Lafiya ye o degun ta ni ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan Tunga Lafiya ka nin projet kura ye ni o ye cité sa u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min ni mɔgɔ bɛ a dugukolo
la sa a parcelle kele o titre foncier de a musaka be tijo sefa wari million nani ani wa kɛmɛ o bonyongo la ni be fɛ ka I sendo ala sa I be se ka sara san kelen kɔnɔna la walima kalo 10 ani 8 o kɔnɔna la ni e mɔgɔ be kunnafoni wɛrɛ la sa tunga lafiya mɔgɔ u wele walima I ka bataki coma u ka whatsapp u ka o de 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ale kɔnɔna ni tungarangew kelengela bɛɛ lajɛlen lafiyali kama aw minnu b'an ka kunnafoni su kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw caman ye tungarangew de an b'a ɲini aw kelengela bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ale ka pari la walasa aw ka se ka ni ka so ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan